الله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهديه الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، عباد الله، اتقوا الله تعالى حق التقوى. قال تعالى في محكم تنزيله: فالآن باشروهن وابتغوا ما كتب الله لكم وكلوا واشربوا حتى يتبين لكم الخيط الأبيض من الخيط الأسود من الفجر ثم أتموا الصيام إلى الليل. وذكر الله في هذه الآية الكريمة أصول مفطرات صوم، وذكر رسول الله صلى الله عليه وسلم في سنته تمام ذلك. أمبي على التنو أمبي يفضلي أمبي أنيني على فيكان كشي كباني ركون تورو منان كبارا جغو ni alay jommi kanda ode kanda bagay ni alay jommi fili kanda bagate sorola. Ambe sere ya masite minni bato ci la makka kani ala kelempewte je nyogonte ala la. Ambe sere ya muhammad wala ka jon wala ka kide ndo kisini nema baka ana ka dunkew ana ka sheybaw ala ko kisi min ka chakosobe no tamina ka ala ka jo ayi sira ala nye ala yisiranya dambela ala yafo aka kitabu labbenin kono aya kitabu munjigi ala ko faliana fabashiruhunna tumami ako sungalo tile mo kana she ikafurmusoma wasufila la ako faliana fabashiruhunna atu haramu yara sufila la mission oradro ni wuli laitese ikamusoma ni ala ko sisa aya kam muso ayu jenyonya ala ye mi sebe awye barajula baranyimawla ako fana nyini akammi akadumuni ke fokata nyinye fajiri fima ani fajiri jema fokatu bonyogona ni fajiri fima ni jema bora nyogona aka yeremina kasunda fa fokata tilebi ni ayo mi fulani nye ni suntige fen ube nuba fuma mufsidatu sawm ko munun be suntinya ala yu lesrifo ni aya kono chide nya fo akasunna kono kato dafa. Muftirati sawm sawatun anwai ube bafu mufsidatu sawm suntinya fen ko wolon fulade do ko munu nuyu to ni kasumbe tinya ko wolon fulade do. Al awwal al jima'u wa huwa injaru al jakari fil faraj wa huwa ajabuha wa akbaruha isman. famata jama'a sha'imu batala sawmuhu faradan kana aw nafla. sun cinya fen a fɔlɔfɔlɔ ye mun ye muso kafoɲɔgɔnya. cɛya ni musoya ka don ɲɔgɔn na muso kafoɲɔgɔnya min de ye fɔlɔ ye min bɛ sun cinya. ni sun cinya fɛnw bɛɛ la ale de ka bon n'a bɛɛ ye, ale de junubu ka bon n'a bɛɛ ye. mɔgɔ o mɔgɔ n'a jɛra ka muso ni ye muso jɛ ɲɔgɔnya i sunbagatɔ ni ye muso jɛ ɲɔgɔnya i suntɔ i ka sun tiɲana. sun ye farida ye sawo nafila do sun tiɲana. wa in kana fi nahari ramadana wa sawmu alayhi wajibu, n'a y'a sɔrɔ fana kafoɲɔgɔnya in kɛra sunkalo tile de la, e fana ye mɔgɔ ye sun wajibilen bɛ e kan. لزمته كفارة مخلجته
kafara girma wanda bai wajibi ka wala yufuhu shi fi'lihi ye bara min ke ka bara injugu ya koso a ce jugu ya koso kafara girma da bika sungalo tile kono na ni ka muso de nyonya e fana ye mugoye sun wajibi lembe eka kafara girma da bika wa hiya itiqu raqaba fa in lam yajid fa siyamu shahrayn mutatabi'ain fa in lam yastati fa it'am 60 miskina kafara girma ye munye ni mo ni muso de nyonya sungalo tile la ka soro sun wajibi lembe eka sun kinyana ni sungalo temena ibasara kafara girman bika kafara girma ye jumaye ibe jonka horonya ni ma jon soro ibe min ka horonya ibe kalo fula su kutugu nyogona itemni uni nyogonche foni banana ube ni itamura tama mi madabo akama kalo fula ibe su kutugu nyogonya ode ya kafarai hadisa sahalen nanan ni na buhari muslimu kono hadisa min kajja kosobe wanda ya soro ya tamadende ebe tamadenya dela isun todo anko tamade summa wajibi ka meni yere kombe se kasu isunna ebe tamadenya dela ijera imuso nofe sungalo tilela kafarate kade mi ka sunchinya na ibasara me kafarati ka parce que tamadenya la summa wajibi ka me mo min te tamadenya la summa wajibi lembaka no de kafa nyugono inte sungalo tilela sunchinya junubu bala bi ala ya fadeli ala ka ya fama ni sungalo temena awa summin cinyana abasara kafara girman baka ni ne foloye asani inzalu limani bi iqtiyarihi bi labs aw dam aw taqbil aw istimna'i aw nahwi zalika sun cinya fen fulana oyede lawaji ka bo mogola ni damuye ni lawaji borila iyere tugu iyere de tera sababu fo lawaji borila obe suncinya misali la eye muso de ambrase ube ye muso de minaka bishi ube eyere de yetilonke keni yere ye fo ka damu soro kallawaji bo wani nunu na nyogono ni yere koni tera sababu ye doro fo ye damu soro kallawaji bo yere la suncinya na منقصه لأنها من السهوة التي لا تسيه سوء إلا باجتنابها parce que la wajib boli ni damu ye o ye damu de damu ni fo sumba ate sunte seka sahabada fo sumba to kire korosama لحديث القدسية حديث قصو حديثا ni ala yere ya hadisa info no ga fo hadith القدسية ala ko hadithul qudsiya kono yada ta'amahu wa sharabahu wa shahawatahu min ajli ala ko sumbakato aba ka dumuni to ka kan ni jito ka kan nin dumuna ka damu to ni ala kama ni hadisa de yedere dayo mo ni iyere kera sababu ye kala wajibu ni rela ka pendo ke foye damu soro la wajibu rela sunchiyana mais ni ka ko nyogonya make kafarata ikade me sun ko ni betiya akere muso embrasser akere ya mina de sawa akere yerge tilunke tini re sa fokal da musoro kala wajibu ila sunchiyana ni fulane ni sungalo tamina ibasa mais ni mo ni muso embrasser jima boyla da mu masoro la wajibu boyla sunte tiyade ni la wajibu borila ni damu ni re sumbe tiya o ni mo shigora de sungalo tilela ya dara ka sinogo de shigora ko eni muso jera la wajibu borila wote ka sunchiya ibe janaba de ko ola parce que sino bagato iti yere sagola iti yere bolo ni la wajibu borila sinogo de la isogora ko ni muso jera damu isoro la wajibu bora kito sinogo de la wote sunchiya a uben la wajibora ela itora kamiri musoko de la imam maga musola de inya tala fana kalaje me itora kamiri musoko la ibisukun kono foye da musoro la wajibora la ninte sunchina hadisa koso
تزوج الله عن أمتي ما حدثتها أنفسها ما لم تتكلم أو تعمل. هذا شيء كل شيء أنا شيء كو على كو عليك منا كم منتو إذا كفر من مير من بين كون إذا كمير منا يدسكون كونو نيما أبارك إما كماني كمير فيني كو على منا أولا ni tora kamire musoko de la musoki nya koro yerema magala ina tala ni diskunde ko tora kamire musoko la isunto fola wajib wala wote sunchiya parce que hadisi ko dishela ala ko nyenye ni ewan ni kono na kamire ye ni ma kuma fo ima ke waleke ko ale ala temena ola donc ninde fulane ninde sunchiya kala wajib wala ni damu asabana الأكل والشرب وهو إيصال الطعام إلى الجوف من طريق الفم أو الأنف أيا كان النوع المطعوم أو المشروب سبنا مني دمني وبكمي دمني يعني ميني وبسونجنا وإذا هذا مدين كدمني دوكا لا سيوكا كونولا وبكجيني akashe ikonoma akera sawo dumuni ndona ni dade uga dona ni ninde akera sa mifi ndona ni dade uga dona ni ninde katashe ikono sunchiyana awa min dunfe akera dunfe sugu akera mifi sugu na koni dona ni dade kashe ikono la sunchiyana alaka aya koso wakulu wasrabu hatta yatabayyana lakum qaytul abyad min al-qaytil aswad min al-fajr parce que ala ko yinni akadumuni ke fo fajiri jemani fajiri fima ka bo nyogona donc ni aya ya yira ka fo min yedumuni nye ani nini o be sunchinya wo abo chogola ka fendo tonni innu kono fo akatase ikono ube ka fendo doni nuni akatase ikono o be sunchinya laqitu bin sabra ka hadisa koso tumana yasalli jita ciiden ko baaliga filistin saaki illan takuna saayima akonni be ji sama kadoyin nun kono a sama kata kosobe fo na ya soro isunto do ni ya yira na konni fen min don na min nunye a sera kono la ko o be sunchiya donc mi feo akera min fen sugo ye dun fe akera dun fen sugo ye na don na ni dade uga don na ni nunye kasi kono la sunchiya ika sunchiya na ni sungalo tamina ibasara ninde sabanai arabi nanina wama bimana li akli wa surubi kalibur المقديات التي يستغنى عن الطعام والشراب nanina min be dumuni mana tafarikolo la ube fen min be ji mana tafarikolo la komi soromu on soromu na ngono ni dɔgɔtɔrɔw ko pikiri ni dɔgɔtɔrɔw ko nin pikiri a bɛ ji palasi ta farikolo la a bɛ dumuni palasi ta farikolo la ou bien ni sɔrɔ min filɛ nin ye a bɛ ji palasi ta farikolo la a bɛ dumuni palasi ta farikolo la o pikiri sugu o sɔrɔmu tali o bɛ sun tiɲɛ parce que o bɛ komi nini ni dumuni de sɔrɔmu n'i y'a dɔn yɛrɛ la n'a bɛ ji ni dumuni palasi ta farikolo la pikiri ni ya ta na be ji ani dumuni palasta farikolo la isumbagato kan minta abi kasunchiya ninde nani nai ne pikiri ni ate jini dumuni palasta farikolo la ube ni ko soro musugu mi ate jini dumuni palasta farikolo la basi tala iko soro musugu ke basi tala iko pikiri sugu ke pikiri munin be ke hada model na dro furu ka fari bonyo na ube fari kala yalendo ka suma ate ji palasi ta farikolo la ate ewa dumuni palasi ta farikolo la o pikiri sugu akeri farikolo yoro la o te sunchiya ninde nani nai durina ikhraju dammi bil hijamati ka joli boyi yere la ni bombo tuye isumbagato ni be bombo tuye yere la ka joli boyi yere la o be sunchiya o de la yemunye ciiden ka hadisa koto aftara li hajin wal mahjum ako bombo tuna min na sunciyana min ye bombo intu asunciyana ni hadisa rawahu al khamsa
hadisa duru nye hadisa yumbo hadisa kitabu duru nye hadisa yumbo bombo to puru ka sunchiya kuma chaman bala doni ke baga golo ne akuma sahalen be fule doni ke baga ka sigali ko fe ni sabati wodo fule ni nyaafo ni ye bombonto yinde duru ne ye bombonto yerela abe ka sunchiya doni ko abo chogola ni ye dole chaman bo yerela joni minde ko ni bombo tuna mo la joni minde bo no nyona borila ayo ko yere yo go yere la o be sunchi misali la ni bana bagato be ko fo joli do ka bo ela ka do bana to ina o joli bo sugu o be sunchi na doni ko ko ni bana bagato be se ka sufela kono ababila ni ye suntige ibe joli di ni bana bagato ni bana ka gele atese ka sufela makono joli bo yere la ni kami iko donni ni sungalo temna ibasara o joli be sugu o be sunchiya parce que ya kiya su kata bobotuna ne joli bo munum be ko ni tara dogotoro sowla o be joli munum boyla pour ka analyse tenu ye ulu te foy ke sunna o be ni mun tirani re joli min be bo o te fenti ka sunna o be ni jogirade joli bora o te fenti sunna o be ni nyinde bo joli min be bo o te fenti sunna joli min boli be fenci ya sunna joli min be boyla ko bado bana bato werela wodo be sunkiya minde durunay woruna asadisu ataqayyu amudan woruna minde sunkiya ki yere tugu kapono eye suguri dugu gelen ko fe sungalo tilela eye tara inunda kasa jugu dela ka sama puru ka fono ye kasa jugu ni sama ifono na ube eyere yi bolon koni do kan kono ki yere fono ikasunchiana ode lay munye tiden ka hadisa koso man yarahu al-ghayyun falaysa alayhi qadam wa man istaha amudan falyaqdi tiden ko mugumi isunto ni fono nana ima ayerema ima dabo kama saratika wote ka sunchiya de ni fono na ni yere de fono de nana ema yere mate ema dabo kama ki yere fono ni fono na wote foiti ka sunna ne chide ko ni yere tugu ki yere fono akoy ko o don sara ni yere de yere tugu ki yere fono chide ko yiko o don sara o min de yo woro na mo ka yere tugu ka yere fono o be sunchiya ne ni fono nani ma yere ma wote fonki ka sunna minye worona ashabu wolon fulana urudu dam al-hayd wal nifas ni bange me kalogo muso ni kalogo nana la ube ni muso jigina bange joli nana la ni asunto do sunchiyana har ni muso sunto do anni tile binni tora komi nya tuguna yele aka kalogo nana kasoro tile mabi o do sunchiyana musungalo temina da basara abo togola ni muso sunto do me ajigina sani tile kabbi ni nya tuguna yele ajigina ka bange dulu ye kasoro tile mabi sunchiyana o de la munne cidan ko muso ka kibariyala alaysa ijahadati lam tusanni wa lam tasun akoya la muso na do na kalo bola abe salwa abe suwa muso ko ayi donc ni nyaayira ni muso fana ni kalo bo nana la dro sunchiyana o de ni bange dulu nana la sunchiyana donc ninde sunchiya fe muninde sunchiya wolon fula ulu de mununge بارك الله لي ولكم في القرآن الحكيم ونفعني وإياكم بما فيه من الذكر الحكيم أقول قولي هذا واستغفر الله لي ولكم ولسائر المسلمين من كل جنب واستغفروه إنه هو الغفور الرحيم. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، وهذه المفسدات لا تفتر
لا تفطر الصائم إلا بثلاثة شروط. أحدها أن يكون ذاكرا، أحدها أن يكون عالما ذاكرا مختارا، أحدها أن يكون عالما بالحكم وعالما بالوقت. بل ما فلك من سنشنا تنولو فلم يفو ni bange joli borala ani ni kalo go joli ni unu borala wori puri ka sunka cinyana fo sarati sabade bala an fule ka suntide fusuncinya fonwona fulam yefo ni bange joli borala ni kalo go ni unu borala wori min beto puri isunka cinya sarati sabade bola o sarati sabab dola kele munye akasoro eye sunchinya femmin kenni woro ina iba kiri do iba do o sunchinya fendo misali la min mo minye bombon to ayirela bombon to ni ko fe kabato e mo do ko e mo ko karasa sungalo tewa e sunni tewa ko oho ako dunye bombo to ayirela ikon ne tunta do ko bombo to be sunchinya o fente kasunna fente ka sunna parce que tuntado ko bombo tuni be sunchiya de fenti ka sunna akasoro wa alima bil waqti akasoro ibe waqti fana do ibado fana kunde sungalo de la ibado fana kunde sungalo tile de la ne e sunchiya fendo ke ni worola e anko karasa e sunto tolwa e ko ne yere tunyi na sungalo ko law ni yere tun ma de yerembe sungalo yerela wakati sunte chiya minun jalla yemunye rabbana la ta'khudna in nasina aw aghtana ala yikanan mina nakam minke udam katawra kam minke kanan mina nay ala ko nyoke awye walaysa alaykum junahu fima aqtatum bihi walakin ma ta'ammarat qulubukum وكان الله غفورا رحيما. أيا ورلا أنا كنت جنوب تاولا ni أو خطورا كمين كده جنوب تاولا مني أيا يرتبو كمين كده أبي من النقود وليس عليكم جناح فيما قطعتم به ولكن ما تأمرت قلوبكم. donc ni mo خطورا ده etun te fenkiri do de ube e خطورا de eye ni woro do la kene ni sunchiyo fin woro do la kelen ke tunta do sunte ciya ni ne sarati fuloy wasani an yakuna jakira fulanna akasoro ifakili bala minante ni sunchiya fe woro min fulanni ne enni nade ode dumneke iko karasa ante sungalo de lawa dumni iko nyina nade ni nana de kammi ni nana de kadumuni ke fonti ka sunna ni hakili jigina yoro no do ni hakili jigi yoro ni iyere mina ka bo dumuni na iyere mina ka bo mi jima ka continue ka sunna asara litika summa cinya o de la yemunye ciden ka de sakoso man nasiya wa huwa sa'ilu fa kala aw shariban falyutimma sawmahu fa inna ma atamahu Allah wa shaqahu ni hadisan muntafaq alay ciren ko mogomi ni ennyina suntodo innina na kadumuni ke ciren ko ni hakili jigina iki kasundafa ala de ila dumuni ala de ila mi asaralitika ni ne sarati fulanay ni sinki utiya ponnunu akasuru nyinante ni nyinana de ku dola kelenke sunte ciya i hakili jigina yoro mi dorobe kontine ka sunna asaraliti ka summa ciya ni hadisa koso asaratu salisu wa salisu an yakuna muqtara sabanna akasuro sun ciya fin eyire da ya tani yire sago ya mu'mi karaba ni sun ciya fin woro ni kalogo yi sentala ni yu dola kelenke i karabana de kuku ke iya ke karaba bolo de ka isunte ciya ciren ka hadisa koso
تجوز الله الأمة لقطعا والنسيان وما استكره عليه كيدنكو ألت من النكم منتو نومننا كم منك نو قطورا كم منك ونيننا كم منك وبيو كربا قبلا كم منك ألت منا ولا ألت من ناي ni karabara de jawkuwa inni ni manni isuntolo sungalola dore karaba inni ni manni jinni bifa ule mbibugo ibada tuwi beshaki bugo kana bugo ni beshaki bana ni nan nin kande ka fente ka sunna ibe kontine ka sunna fentala ube ikarabara de kika dumuni ke ni manni dumuni ndu sambi fa isuntolo fana eyire bado fana munu min kuma fo beshaki fa fana isunto iye dumuni ke ninde ka fenti ka sunna parce que karabara de wala sunchiyat fo wala fulan woro pour sun ka tiya ni sarati sabade bala akasoro ibado akasoro munante akasoro fana ya kini re sagode yi makaraba ne niya ke udola kelenke ta do de sunte tiya ni dola kelenke nyina na de sunte tiya ni dola kelenke karabalu golo de ka sunte tiya ni ne ka furato ni nyaka o te sunchiya ka furato ni tiro kono o te sunchiya anko ka furato ni mun kono o de be sunchiya parce que nous ani da nonu de yo yoro ye ni fen min dola nu ye ka se kono la ni sumbe tiya me yinu ewa minye ewa itiloye ibese ka furato na kono hari ne ya da musore gono kono fenti ka sunna ni dimi be min na nye fo bu bolo ibese ki ka furato ni nyeka hari ne ya da musoro ika gono kono fenti ka sunna sungalo tile muma ibese ke gese kene do gese jalando ibese ka ke de la taala ko su gese kene kana ke de la taala ibe jimi do ida kono ka muguri o ka kene gese o jibe do da kono ka muguri gese kene o be se ka munchinya sunna gese te foisi na sunna e sungalo tile kuru kara ibe se ka gese ke mun ba fo fana ko sun ba to e wadda kasaka di alayka ni da gese alam ko be da kasam minna ani kasam minni gese go wudi ko kelawte sungalo tile mu ma ibe se ke da gese ba sitika gese ko loke ni ka parfum ki rela ibe se ka ke ba sitala ka wusula inde ka soko no ba sitala isumba to be se ko ke mugo ko ikani dade do sisila kasama ube ikani nunde do sisila kasama kati kono ne ibe wusula munun ke so kono ube parfum ba sito ulula ulute sunchiyo ibe se ki nimbo ni sumba to ibe se ka nimbo dumuni tabula muso munun be dumuni tabi ni sun to ibe se ka dumuni nene ka bayin men ka ko balo ga tala ida tu ate funke sunna shaykhul islam ibn taymiyyah yo kitabu dilal min ka risalatu haqiqatu shiyam abin nunun de bangi akono ka fu nunun ni fleni ne nunun te sunkiya ni kayiro do jogone iwe fura kala har ni furayin do nani jogili woye katika kono te sunkiya nunun ye penye ute hada maden ka sunkiya donc ambe ala deli sungalo temme ko nyuma alaka o kanye ka kene yadda ma kono ani dusun kalashi ambe ala deli anka jamana alaka suma alaka jamana ndeme jamana de jogu munun na be fitene munun na be balawu munun na alaka jamana nyombo ala ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهديه الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا أما بعد عباد الله اتقوا الله تعالى حق التقوى
قال تعالى في محكم تنزيله فالآن باشروهن وابتغوا ما كتب الله لكم وكلوا واشربوا حتى يتبين لكم الخيط الأبيض من الخيط الأسود من الفجر ثم أتموا الصيام إلى الليل. وذكر الله في هذه الآية الكريمة أصول مفطرات صوم، وذكر رسول الله صلى الله عليه وسلم في سنته تمام ذلك. أمبي على التنو أمبي يفضلي أمبي أنيني على فيكان كشي كبامي ركون تورو منان كبارا جغو ni alay jommi kanda ore kanda bagay ni alay jommi fili kanda bagate sorola ambe sere ya masite minni bato ci la makka kani ala kelen pewte je nyogonte ala la ambe sere ya muhammad wala ka jon o ala ka kiden do kisini nema baka ana ka dunkan ana ka shebon ala ko kisi min kacca ko sobe no tamina ka ala ka jo ayo sira ala nye ala yisiranya dambela ala yafo aka kitabu labbenin kono ayo kitabu munjigi ala ko faliana fabashiruhunna tumami ako sungalo tile mo kana